Mais politique tara sira dɔ kan an fɛ yan nin waati labanw na fo ani galontigɛ ni ŋanamuŋanumu aw bɛ hakɛ to kumakanw na a bɔra o de fɛ kosɛbɛ ka tɛmɛ jamanajɔ kan mais bayɛlɛmani min bɛ sen kan Mali kɔnɔ bi a kɔrɔ dɔ ye ka politique segin a yɛrɛ ma ka a tɔgɔ ɲuman segin a ma. Donc o baaraw de bɛ ka kɛ inshallah politique de kɔrɔ n bɛ jɔ jamana gɛlɛyaw kɔrɔ aw ye danaya dan kan n ye lahidu ta n y'a fɔ n y'a kɛ o bɛɛ bɛ kɛ kelen ye donc inshallah o fana baaraw daminɛna aw y'a ye ni a fɔra fo ni a dɛsɛra sinon ɲɛmɔgɔ bɛ ko bɛ kɛ pour que a ka se ka vraiment k'aw fo. Aw y'a fɔ fana an ka tubabukan na bɛɛ ye a faamu o b'a an wajibiya an ka na kɔrɔfɔ daminɛ an ka tubabukan na Monsieur le ministre de la culture n ka foli b'i ye i ni madame le ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille ani monsieur le ministre anga doyen gouvernement kono Yubaba chargé de l'élevage et de la pêche encore monsieur madame le maire Segebali la commune 3 ni ndongo do aba a 5 ans en nofɛ gouvernement bara fɛ ale de an jatigi ye commune 3 la aba bisimila waati bɛɛ k'aw fo ka an ka maakɔrɔw a cɛman ni an balakaw u bɛɛ fo ka an ka organisation fêtière minnu bi yan musow tɔgɔ la an ka denmisɛnninw tɔgɔ la an ka artistes tɔgɔ la ani an ka donsow ɲɛ b'olu fana na yan an ka danbetigiw n'an ka laadatigiw ani an ka communicateurs traditionnels olu bɛɛ k'u fo ɲinan tɛ kɛ minnu bɛ an ka dunkafa sabati o de ye monde rural ye olu bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn k'aw fo aw nana faso baara min na ka na lamɛnni kɛ k'a fɔ ko mun de bɛ an kun kan bi yɛlɛmani dun a tɛ se ka taa an ka sariya sunba min ye constitution ye o yɛlɛmani kɔ parce que a ŋaniya taara a bɛ ɲini ka san 30 bɔ bi jamana in kɔnɔ k'a fɔ ko a ka kan ni yɛlɛmani ye mais a ma sira sɔrɔ ka da kow dɔw n'a kɔrɔw kan mais bi bi in na bɛɛ farala ɲɔgɔn kan minnu tun ye ŋaniya ta a mɛnna ani minnu y'a ta a laban na bɛɛ hakilina fara ɲɔgɔn kan pour que ka fɛn bɔ min bɛ kɛ an ni kanko ye artistes bɔra k'a fɔ sisan ko oui ou non pour le moment an ma se o yɔrɔ la an b'o to campagne bolo mais sariya do min fasoden kelen kelen bɛɛ kan ka wele ka i ɲininka sala i sɔnna wa i ma sɔnna mais pour que i ka se ka kuma o la o y'a sɔrɔ i y'a kɔnɔna kuma faamu donc o baara de bɛ sen na bi o baara de daminɛna depuis aw y'a ye gouvernement ɲɛma fɛ tɛnɛn don an ye sariya la je veux dire kunnafoni dilaw minnu ye presse ye an y'olu kunbɛn ka fara maa wɛrɛw kan jɛkulu ni jɛkulu kunu dɔ kɛra an bi an ni aw sini dɔ bɛ kɛ fo talata don ni san kelen kɔnɔ an bɛ parti politique mɔgɔw ni organisation fêtière de la société civile olu fana bɛ kunbɛn ani dɔ wɛrɛw o fana bɛ sen na ministrew bɛ a bɛɛ de ɲɛma aw y'a ye premier ministre y'a kun tigɛ ministre d'État tun bɛ yan kunu an yɛrɛ bi yan bi ministre de la promotion de la femme inchallah dimanche don o b'a sɔrɔ Kita ministre dɔw bɛ déjà bi san u tun bɛ Segu kunu ani Kucala dɔw sera Mopti o bɛ tɛmɛ ka taa Douentza ni Bandiagara dɔw ye Sikaso kɛ ne yɛrɛ n'Ala sɔnna an bɛ Nara ani Nioro ani Buguni ani yɔrɔ wɛrɛw kɛ Mali région 19 bɛɛ
o bɛ kɛ parce que Tombouctou, Taoudeni, Gao, Menaka, Kidal ninnu bɛɛ bɛ na kɛ ɲɔgɔn fɛ fana donc a bɛɛ fana délégation ministres de b'u ɲɛma k'a fɔ ko jamanadenw ka kan ni a ye k'a fɔ ko min bɛ u kun kan a ka ɲɛfɔ u ɲɛna min y'an ka sariya sunba ye sariya sunba in n y'a fɔ k'a fɔ ko a labɛn cogo bɛɛ y'a ye dɔw fɔra sisan k'o sigikafɔba kɛra a fɔra min ma assise nationale de la refondation o sigikafɔ in kɛra bɛɛ lamɛnna depuis an ka communes kɔnɔ cercles kɔnɔ fo ka na se région na an ka maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan olu fana u ye sigikafɔ kɛ u ka jamanaw la yen donc bɛɛ y'i ka ci fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ rapport ye a bɛɛ nana tɛntɛn yan maa 1000 a bɛ ɲini ka ani 800 bɔ olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan tile 4 ka baara kɛ donc o recommandation bɔra 517 donc o la kɛrɛnkɛrɛn dɔ b'a la a fɔra ko ka sariya sunba kuraw labɔ donc jamana ɲɛma o y'a ta ba la a ko ko an bɛ lahudutumɛ waati bila fɛn fɛn kan ka kɛ an ka se k'a kɛ pour que maa minnu bɛ na nin fanga in kɔfɛ olu fana ka se k'a baara tɛmɛ jamanaden bɛɛ tɔgɔ la donc o baara de kɛra a ye commission ta an yɛrɛ ka dɔnni ba avant maa wɛrɛw jamana wɛrɛ denw de tun da bɛ don an ka sariya sunba kuma na mais o banna pewu a kɛra Mali ta ye comme Modibo tile la tun fɔra ko Mali kɛra an ta ye o souveraineté retrouvée an ye min fɔ o kelen de seginna ka na i b'a fɔ an ye indépendance kura de sɔrɔ bi fɛn bɛɛ maliyɛnw yɛrɛ de bɛ a kɛ donc aw y'a ye fana a baara kɛra u ye avant projet bɔ mais avant projet in bɔtɔ a ma bɔ gansan dɛ hakilinaw bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan constitution ko la depuis Alpha Oumar Konare tile fo kana se ATT tile ma nin bɛɛ ŋaniya taara siraw taara fo a tun bɛna bɔ constitution kura kan mais a danna sira la IBK fana nana a ye siɲɛ 2 kɛ a y'a tenter ka constitution bɔ donc a ma se ka sira sɔrɔ sigikafɔba dɔw kɛra olu bɛ constitution kuma fɔr'u la a fɔra min ma conférence d'entente nationale o kɛra yen constitution ko kuma fɔra a la dialogue national inclusif o fana kɛra yen ani assise nationale n ye min fɔ ka tɛmɛ ninnu bɛɛ ko ka yɛlɛma don donc ninnu bɛɛ hakilinaw olu de farala ɲɔgɔn kan Alpha tile ATT tile IBK tile sigikafɔba minnu kɛra olu bɛɛ donc commission ye baara kɛ n'o don donc a ye a ko n tɛna baara daminɛ fo ka segin kɔ ka maliyɛnw ɲininka nin yɔrɔ kelen na CICB la ani yɔrɔ wɛrɛw la gouvernoraw la u taara ka tila ka taa Mali région bɛɛ la ani fana ka wulili kɛ mɔgɔ minnu bɛ kɔ kan ka bɛɛ lamɛn an bɛna constitution ko kura hukumu don an bɛna don o kɔnɔ aw ko di est ce que aw bɛ se k'aw ka ŋaniyaw sɛbɛntiya donc olu sɛbɛnna olu sɔrɔla ka don baaraso kɔnɔ u ye kalo 3 de kɛ o kɔnɔ ka sɔrɔ ka avant projet labɔ avant projet bɔlen a dira président ma président fana a ta ko a ye taa yira maliyɛnw na a ye kɔmasegin k'u ma k'a fɔ ko an tun nana aw hakilina ta ka baara kɛ n'a ye nin de bɔra a kɔnɔ donc y'a ye kuma caman fɔra o kɔnɔ mɔgɔw ye yɔrɔ dɔw kanu yɔrɔ dɔw fana u ko u m'a faamu an ka kankow b'a la an ka diinɛko b'a la ani fɛn wɛrɛ caman fɔra donc o de fana président ko maliyɛnw kumana dɛ donc a ka kan an ka a ta ba la ni maa kelen ko n m'a faamu a ka kan an ka a lamɛn ni hakili koloman don an ka se k'a ta ba la donc aw y'a ye o kɛlen jɛkulu wɛrɛ sigila tuguni min a mɔgɔw ka ca ni jɛkulu fɔlɔ ye fo siɲɛ 3 dɔw tun ye 25 ye dɔw nana kɛ fo 72 ye donc fo sigiyɔrɔma 3 o mɔgɔw de fara parce que mɔgɔ minnu bɛɛ tun y'u kan fɔ u y'u hakili di olu ka représentant wele la u nana sigi ka baara kɛ k'o bɛɛ ta ba la a taara kelen kelen sariya kisɛ kelen kelen de taara mɔgɔw yɛrɛ ye a adopté ɲɔgɔn fɛ gouvernement mɔgɔw tun b'a la a ka kan n k'o yɔrɔnin fɔ mɔgɔ 6 tun bɛ na olu tun bɛ o commission kɔnɔ mais siɲɛ kelen u ma kuma ɲini ka u da don a baara kɛcogo la u ye jama de to yen bɛɛ kuma n'a wajibiyara kan ten an ma yan yɔrɔ faamu gouvernement mɔgɔw est ce que aw bɛ se ka kuma est ce que aw bɛ se ka an lafaamuya yan kan o de la an bɛ kuma ta parce que dɔw yɛrɛ tun bɛ commission u y'a miiri ko an bɛna tintin mɔgɔw kan k'a fɔ a y'a kɛ tan gouvernement mɔgɔw ma kuma ta donc pour que k'a fɔ mɔgɔw labilala min y'u hakilina minɛ o de bi constitution projet in kɔnɔ bi
donc a kɛra ten de donc o baara kɛlen maintenant président ko i b'a sɔrɔ min bɛ nin kɔnɔ bɛɛ lamɛnna mais a ka kan an ka se maliyɛn denw bɛɛ ma sani dɔw ka se an bɛ n'u wele k'a fɔ ko a ye na vote kɛ référendum la mais a ka kan an ka taa kɔnɔna fɛsɛfɛsɛ bɛɛ ye ɲininkaliw ka se ka kɛ lafaamuyaliw ka se ka di donc o baaraw de bɛ sen na bi k'a fɔ ko o kɛra donc an ye labanw kɛ an ko fɛɛrɛ fɛn fɛn b'a kɛ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ka se ka nin kibaruya masɔrɔ donc a ka nin constitution kɔnɔna kuma masɔrɔ an ye o dabaliw de tigɛ donc bi a baaraw daminɛna aw y'a ye ni session ɲɔgɔnw olu bɛ ka kɛ a bɛ kɛ yan cogo min aw y'a ye an y'aw bɔ ɲɔgɔn na parce que a bɛ kɛ sur 5 jours ba miiri 5 jours n ye tɛnɛndon fɔ n ye kunu fɔ bi bi yen semaine wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen an minnu kunbɛn mais ninnu ɲɔgɔnnaw représentant bɛ k'a fɔ jamana baarakɛlaw parti politique mɔgɔw société civile an ka danbetigiw musow denmisɛnninw ninnu jɛkulu fɛn fɛn bɛ région na gouverneur b'olu fana convier ministre mana taa u b'u sigi ka nin baro kelen kɛ ɲininkali min kan ka kɛ o bɛ kɛ lafaamuya kan ka di o bɛ di donc nin n'a ɲɔgɔn dɔn mali fantan ni fila bɛɛ bɛ ani maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ministrew bɛ n'a bɔ ka taa kɔkan jamanaw kan ka taa burkina ka taa mauritanie ka taa fo congo gabon ka taa fo états-unis ni canada u bɛ bɔ ministrew bɛ bɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ mɔgɔw ye mais minnu fana tɛ se ka masɔrɔ aw y'a ye sini ani dimanche don sini kɛnɛ nin fana video conférence de bɛ kɛ c'est-à-dire bi bɔlɔlɔ kan jabaranin bɛ se ka projeter mɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'i connecté i ka ordinateur ou i ka téléphone i bɛ ministrew lamɛn u bɛ ɲɛfɔli kɛ ni ɲininkali b'i bolo i bɛ a fɔ a bɛ i b'i bolo kɔrɔta i bɛ ɲininka donc a bɛ kɛ donc ministrew yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ affaires étrangères n'u ka baarakɛlaw ani maintenant ambassade dɔw kɔnɔ dɔw bɛ se ka sigi ka connecté dɔw fana b'u t'u ka so ka connecté ka ɲininkaliw kɛ o baro kelen bɛ kɛ ni maliyɛnw ye pour que nin baara in ka se ka kɛ aw y'a dɔn fana k'a fɔ a ma dogo aw la ORTM kan ani télévision wɛrɛw kan don o don constitution ko kuma de bɛ ɲɛfɔ aw ye ɲɔgɔnlɔn dɔw a bɛ fɔ min ma sketch o bɛ tɛmɛ don o don kan bɛɛ la aw y'a ye fana sariya kisɛ kura in a bɛ ta kelen kelen k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye ni article ni fo ka taa se nin article la a bɛɛ ɲɛfɔra mɔgɔw ye et puis a bɛ masala kan bɛɛ la constitution fana aw y'a ye a bɛ nanzarakan de la mais an ye a bayɛlɛma an ka kan bɛɛ la kan 13 ka larabukan fara k'a bɛɛ a traduilen don a gafew bɛ yen donc o fana bɛɛ bɛ ka circuler donc kanw fana bɛna bɔ min ye vocaux ye vocaliw ye olu bɛ tɛmɛ an ka réseaux sociaux fɛ mɔgɔw bɛ se ka u lamɛn fan bɛɛ fɛ pour que k'a fɔ nin article in ko mun sɔsɔli tɛ min na nin de y'a ɲɛ ye nin de y'a ɲɛ ye nin de y'a ɲɛ ye donc pour que maliyɛnw ka se k'a dɔn aw k'a dɔn fana ko constitution ko la nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye constitution kura baara ka kɛ tan avant a bɛ kɛ mɔgɔw ɲinɛ ma n b'a fɔ ma cogo di parce que constitution saba de tun bɛ an kunna ka se bi ma Modibo tile la Musa tile la ani démocratie multipartisme tile la constitution fɔlɔ a dilanna cogo di an tun ye fédération de kɛ ani Sénégal mais a ma tɛmɛ kalo fila kan fédération in cira Modibo ninnu yɛrɛ tun mɛnɛna Dakar mais u sera k'u sen se Bamako yan u ye baara daminɛ USRDA kɔnɔ ka congrès boloda a ma tɛmɛ semaine 4 kan u ka se Bamako le 25 août ka se 22 septembre ma a tɛ kalo kelen bɔ u ye baara kɛ u ye congrès kɛ lycée technique kelen na u ko nin y'an ka constitution kura ye an bɛnn'a kan USRDA congrès après u taamana ka taa assemblée nationale la Bagadaji ka taa kalan tɛgɛrɛ fɔra indépendance taara tan référendum tun ma kɛ o la donc k'a fɔ ko maliyɛnw taama kɛra ka taa maliyɛnw ɲininka Mali kɔnɔ o tun ma masɔrɔ parce que an bɛ waati ye donc o kɛra fo ka n'a don coup d'état la coup d'état kɛra 1968 aw bɛ y'a ye Musa nana ka sigi fo san 6nan de an donna constitution ko kuma na pratiquement 60 a kɛra 68 fo 73 74 constitution kura mais mɔgɔ caman t'a to la parce que a bɛ constitution yɛrɛ kɔnɔ k'a fɔ maa o maa ye USRDA a bɛ fɔ o tuma la USRDA maa o maa y'a fanga mara e tɛ Maliko baara la tuguni i tɛ don politique ko la i tɛ jamana mara ainsi de suite o tuma donc ça veut dire que olu tigiw ma lamɛn
Mamoun Touye Fanga Korom Mara, Lutu Tuntelame. Donc ainsi de suite. Donc ça veut dire que ambi inclusivité ni consensus ni au bara tumake. 91 Fana Aoyaye, Kele Kera, Kamusaka Fanga Bi. Gouvernement Koura Sigira, donc 26 mars, gouvernement Koura Sigira en avril. Mais conférence nationale Kera, fin juillet, passé Outouma. Du 29 juillet au 12 août, 2 semaines. On va donc au lac Watima Soro, Kata Sigikako, Anga Dugula, Anga Cercle, Anga Région, Kananyo Sora. Est-ce que Mogomou est dans la conférence nationale là? Ou ni conscient comment Boro Kademanaka, ou déléguera Kana? Est-ce que vous déléguera Kana déjà? Est-ce que vous ni conscient comment Bora, Machiti Seka à Seventia? Est-ce que Malia ou Ninega Kako, Amina conscient comment, oh Hakina et Jumaï, ou Maman Soro Kake, ou Watina, mais finalement adoptera, va voter donc dans tous les cas. A référendum kera de banque na halibi mais munu yere tungi ka fanga e conscient ko bla sena ou ya ngania depuis les années 2000 alpha ka deuxième mandat là-bas au koka a finya chama bala ango yelama donc ça veut dire que yelamani pratiquement be benen doaka donc bi ambe fait be ka famu ka foko mimbi ambolo bi o de antaye ande ka hakino ba kono aka kanfana n'a ɲɛ fɔra an ɲɛna an bɛ yɔrɔ min faamu an ka o ɲininkali kɛ pour que an ka se ka a faamu donc nin de tun bɛ n bolo k'a fɔ aw ye hakɛto bɛ nin kan sɛbɛlaw la merci maintenant Ablaye Kontao a ye ɲininkaliba kɛ ko an nana yan somɔgɔ sama jumɛn bɛ d'an ma an ka taa o fɔ an ka duw kɔnɔ an ka kabilaw kɔnɔ an ka baarakɛyɔrɔw la donc maa miiri bɛ laban ni o ye justement jaabiw la Sigipili vraiment ko kalekan mun bɛ kɛ maa miiri hali conscience b'an kunna bi hali bi a bɛ fɔ de n bɛ kale ala la ani Mali jama Dieu et le peuple malien hali bi a b'a kɔnɔ maintenant min fɔra ka fara kan ni projet kura in na a fɔra de ni n ye n ka kumakan janfa ni n ka kalekan janfa peuple k'a ka danaya bɔsi la o dun o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ni peuple b'a ka danaya bɔsi la peuple ka mɔgɔ sugandilen minnu bɛ assemblée de sénat kɔnɔ olu de bɛ o baara kɛ k'a fɔ yamaruya bɛ dir'u ma k'a fɔ ko ni président y'a ka kalekan sɔsɔ voilà kalifa in bɛ se ka minɛ a bolo ça vraiment o yɔrɔ kan ka faamu kosɛbɛ ensuite Filidabo Sissoko b'a miiri jaabi dir'i ma ko président ka statut président ka statut dɔ bɔra la conscience min b'an kun na o de ye ko gɛlɛya an bolo président min bɛ élu constitution de 92 fɛ fanga sugu bɛɛ b'a bolo a fɔ min ma ko Kayamaga fanga a bɛ se ka bɛn o ma parce que n'aw ye a président lajɛ a bɛ se ka ko bɛɛ kɛ ko fɛn fɛn ka d'a ye a b'a kɛ ale bɛ se k'a kɛ nin bɛ bila nɔ na nin bɛ bɔ nin wari bɛ taa yan nin tɛ taa yan nin baara bɛ kɛ yan nin b'a kɛ o président bɛ se k'a kɛ a ma dan o ma dɛ a dɔrɔn tɛ président ye maa wɛrɛ bɛ se ka baara kɛ a tɔgɔ la parce que an ka jamana la an bɛ ɲɔgɔn dɔn ni président ye président a ka dutigi a muso ale fana ye président dɔ ye an y'a ye ko caman bɛ yen a bɛ se k'a kɛ a den o ye président ye a teriw u bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ il paraît que ni baara yɛrɛ jiginna bureau kuraw de bɛ dayɛlɛ fitiri fɛ ka don fo su kɔnɔ décision caman bɛ taa ye ka sɔrɔ ka olu bɛna abouti conseil des ministres maa minnu tɛ gouvernement la o tɛ président o tɛ ainsi de suite o don an y'a ye a bɛ tiɲɛni don jamana kɔnɔ donc maintenant i ye kalekan de kɛ ko i bɛ baara kɛ ni tilennenya ye n'i y'o sɔsɔ dɔrɔn procédure bɛ se ka enclencher k'a bɔ si la a ma se parce que sira wɛrɛ tun tɛ yen ni coup d'état tɛ mais sisan an tɛ wajibiya ka taa coup d'état la n'i ye danaya bɔ i yɛrɛ kan peuple b'a bɔ si la fɛɛrɛw tigɛra pour que o ka se ka kɛ donc ça c'est très important ensuite déclaration de patrimoine n b'a miiri a ɲɛfɔ an ye parce que sisan bɛɛ mana bila baara la
façon Torola. Et là-haut, il est fonctionnaire, et redevabilité. Il faut qu'il il faut voir cela faire. Donc, Cour des comptes, Barakela, n'a pas déclaration de biens qu'elle a fait. À quoi il faut qu'il y ait président, il y ait ministre, il y ait député, et ainsi de suite. Il faut parce qu'avant, à tout être député, il y avait déclaration de député, il y avait bala. Donc, à Forako, à ma fois, c'est qu'un milliardaire, il n'a pas de gouvernement, il n'a pas de fangala, il sait qu'un milliardaire, il n'a pas de maintenant. Il y a un milliard de boulot, million de boulot, il n'a pas de boulot. Comment qu'on? Mais, à Cadron, il y a un boulot. Ni ye santele ke bara la itla ka déclaration pour ka foko il kan na follow me to mi bolo au fleni yo déclaration ke maintenant sans élément na du même bi bolo tuguni est-ce que ou be faralaka est-ce que mi faralaka a hakke do ani ika sorota betanyo fe ou bien a temena ika sorota ou de jatemele do kan ka bo maintenant pour de compte bara de oui ama c'est ou kana ada a terme yamana foko inde babolo adna ma dorme kele che ni kana folo hake ou bien ka fo ni so ni tai mi be ani chene kela un bi no fe o se kata chene do ku pasore no ma mi ma bo no ko ite parce que ubi kana folo rodo a fo mu nyana hadi ka compte bancaire nu kan ka fo be nyana amani de o mai de fendo ye bundo yi fendo bi ya so il bonzo de fait, il y a son, il faut y avoir il moko, il y a son moko. Donc on a fait le second de deux. Donc on a dit jamana ka fait tenir. Donc ama c'est au beka na fokeneka. Mais moi de la barra là pour la colonie. Voilà, il y a un vérificateur au clé nous bien au beka pour kabara qui a nyama. Ma vera manka tintuka ou balo kabara. Donc on est ensuite, bon, par rapport à citoyen, est-ce qu'il y a des citoyens qui ont loi proposée? Mais si la bien déjà, et des députés ou élus, députés ou une session, entre deux sessions, quand on a commencé, ni gagner ni faire de loi, ni quand de faire pour que les députés qui ont des blocs, ou quand quelques propositions de loi, ou si la va bien quand on va savoir qu'à Foko, ah, mais il y a ma couleur, il y a un peu fait une loi, il y a une guerre. Nous sommes d'accord, mais si là on devait voie démocratique indirecte pour que nous cassions la il y a un diakité qu'il faut au sportif ou depuis Mali pour nous le coffre Mali fait tellement que sport pour nous Kafoko Mali vient une crise économique donc Mali Mali nous bâtir avec Balou là il y a un pays en crise où en fait on nous tient parce que Mali ni une nationale de fort l'international avait fort au de Kassira président Kofé. Vraiment au faux. Ensuite, Fili Kouloubali. Oui, penchant copieux. En tout cas, Tchamabi Kake. Sauf qu'on est beaucoup de Maliens. À l'électeur, on aura 1 million chez Guinée. Nous quand on voter. Nampambo, on a fait gaffe avec la bête, c'est qu'on a apporté la main. Mais hakina ou ka fo kan na hakina ou ka fo télé ou la ka fo vidéo là mais à bien fana dongo do chou fa ba y télé là à yoro do bet traduit campé là avec maintenant à Kani avec copie nous traduit là anga campé là avec bololo avec WhatsApp ou fait français les 13 langues plus l'arabe et le français donc 15 langues avec du bololo fait donc ça veut dire que nous kalana bali kalana lubi c'est qu'à ta hadika téléphone kan il va famu parce qu'il a kanjelo donc on me moro encourager au kata au sera fait pour que ça sorte maintenant ka déplacer kata yoro la kata moro ko ka quartier au kono ko dawla non au fana à kankake ma pas mi campagne fait au va soro kake parce que campagne référendaire pour des partis politiques ou associations ou sociétés civiles ou nous RDB parce que au bara de keto fleo ka foko kuma bidji wakiluma amuye nyama ou organisation na aka jekulu la pourquoi aka seka kuma jonjon soro au vitamin fo mo jamana donc ba miri au nyogo de bika ketas kaya tu si le langue nationale quoi qu'elle a officielle c'est vrai professeur à fo désormais il vit comme Kamina au Benabara Yamana Barakero
fanga barakɛyɔrɔ la mais a bɛ kɛ ni sariya de ye a tɛ kɛ an tɛ wuli dɔrɔn k'a kɛ parce que an de ma a baara kɛ an de ye saliya fari ta depuis an kɛra indépendant ye don min na an saliyara an m'an ka kumaw don ba la o de y'an sɔrɔ bi an ma se ka an ka kumaw kɛ baarakɛminɛw ɲɛnamaw min de don pourquoi parce que depuis 60 ans on est indépendant n m'a dɔn mɔgɔ kɛra min y'an bali an ka bɛɛ lakalan an ka kan na parce que bɛɛ b'a an ka kan de fɔ n'i y'a fɔra bamanankan kabini i nana diɲɛ na i bɛ segu i bɛ yan i bɛ bamanankan de fɔ donc a fɔra min ye dɔrɔn ko ka i dege a kalanni na k'i dege a sɛbɛnni na n'i sera o la i yɛrɛ b'i ka ko bɛɛ kɛ n'a ye mais o de ma kɛ pourtant n'i taara an ka duguw la i tɛ taa français sɔrɔ a bɛ fɔ français de ye langue officielle pourquoi parce que n'i taara dugu jamana dɔw la comme Côte d'Ivoire comme Burkina comme Bénin comme Togo comme Gabon ye bɛɛ bɛ dɔ fɔ français la bɛɛ bɛ dɔ fɔ français la mais an fɛ Mali la hali baarakɛyɔrɔ la hali fanga baarakɛyɔrɔ la n'i ye français fɔ dɔrɔn mɔgɔw b'i kɔfilɛ k'i lajɛ sugu la n'i ye français fɔ mɔgɔw b'u kɔfilɛ k'i lajɛ sotarama kɔnɔ n'i ye français mɔgɔw pourquoi parce que mɔgɔw ma dege a la mɔgɔw ma se k'u ta bila mais baara fana ma kɛ pour que ka o kuma ninnu yanga pour que an ka se ka ko bɛɛ ɲɛnabɔ n'a ye donc o waati de sera sisan constitution y'a fɔ mais a baara kan ka kɛ pour que yanni san dama dama dɔ an ka se ka français in bila kɔfɛ comme n ko a bɛ comme bi i ka téléphone de don avant téléphone fitini kama a fɔ o ma cogo ye Philippines o wele cogo di ou Ericsson an tun b'o bɛɛ di o t'a la bi Samsung ni comment on appelle iPhone Android o de bɛ yen bi donc an mago t'a la tuguni donc français bɛna kɛ o de y'an bolo an mago tɛ jɔ a la tuguni parce que an y'an taw bila ba la o la n'i taara an ka duguw la n'i taara dɔgɔnɔ dugu la n'i taara fula dugu la n'i taara kɔrɔ ni budamɛ ni arabu dugu la Hassanian Forum français tɛ fɔ yen dugu bɛ jɛ fo ka su ko maa si tɛ français fɔ donc ça veut dire ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yen hali conseil communal a ka réunion bɛɛ kɛ u ka kanw de la président secrétaire général de bɛ rapport sɛbɛn français la compte rendu bɛ kɛ français la donc pourquoi an tɛ kalan an yɛrɛ ka kan na an ka se ka nin bɛɛ k'o ye commerçant k'u ka facture kɛ an ka kan na an k'an ka association PV kɛ an ka kan na an ka nin kɛ an kan na an ka lettres falen an ka kan na an ka fɛn bɛɛ kɛ an ka kan na a bɛ se ka kɛ fana donc o waati de sera puisque jamana wɛrɛw y'a kɛ an fana bɛ se ka na a kɛ dɔɔni dɔɔni don a bɛ kɛ maintenant n b'a miiri sariyatigɛ ko a fɔra n b'a miiri monsieur le juge monsieur le ministre Andogoli Dodo a y'a ɲɛfɔ ka ɲɛ k'a fɔ ko n ye an ka duguw fɔ sisan an ka dugu an b'a dɔn bɛɛ bɔra dugu dɔ la juge bɛ na aw ka cercle kɔnɔ fo a ka taa a bɛ se ka san 3 san 5 kɛ fo a ka taa a sen tɛ se an ka dugu kɔnɔ CB gendarme chef a sen tɛ se sous-préfet a sen tɛ se i ka dugu kɔnɔ il y a des villages où ils n'arrivent jamais pourquoi mais ko bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ yen mɔgɔw bɛ falenni kɛ ɲɔgɔn u bɛ takasegi kɛ ɲɔgɔn cɛ u bɛ bɛn ko la u bɛ kɛlɛ bɛ ɲɛnabɔ a bɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ pourquoi parce que an ka dugutigiw bɛ yen parce que an ka diinɛ ɲɛmaaw bɛ yen olu de bɛ ko bɛɛ ɲɛnabɔ o de ye justice traditionnelle ye an ka dugu bɛɛ la o de bɛ fɛn fɛn ye justice t'a da don ko bɛɛ la yen donc a fɔra dɔrɔn ko komi nin de ye an yɛrɛ ye an ka sariya ta k'a bɛrɛ bɛn an yɛrɛ ma maintenant an ka se k'a encadrer k'a ta ba la k'a fɔ ko caman fanga de bɛ di olu ma aw y'a ye an ka chef traditionnel bi an ka président la transition a ye hakili ɲuman sɔrɔ k'u ta ba la k'u reconnaissance d'u ma nin salle kelen in kɔnɔ drapeau ni médaille dir'u ma k'a fɔ ko fana aw bɛ ta ba la constitution kura in a y'u consacrer k'a fɔ ko aw ye an ka fɛɛrɛ dɔ ye normalement état tɔ de don gouvernement tɔ de ye an ka laadalamɔgɔw ye o de y'an yɛrɛ parce que an bɔra Ouagadougou min ye Ghana ye an bɔra Mandé an bɔra Soso an bɔra Songo an bɔra Bamanan an bɔra Karta an bɔra nin bɛɛ ye an ye an tun bɛ fonctionner o tɔ bɛ yen hali bi
donc en tant que de tabala puisque tu vas tout à manier en bolo amanya bolo anga jamana bina donc en tant que nous de dombala ou matrafa pour qu'anga se ka kan yere anga basi donc au de fana bi sina na la sona avec elle et sayon ko opposant ou kan ka wele munu maçon yoro ba biri mo ta munu maçon bébé il maçon kada pour le parce que fin do bi inka ou be maçon mais beta se ka sono ah benkan de dobi dotoni dobi son doma ainsi de suite donc conchon yere odi ato amba nyene mo ani nyonche kata odi do fonanya donc a ni mimbe bi o manya kan ka bayema a bayema comme me fait ka ni conchon koro in bayema ka ke kurai donc na nyoko no do mais kuma dira bema munu constitution in labe comme nyafo uye be kombe munu sonna munu mason be itafo be tatabara tarabala condition de finalisation be nani ka hakili nai donc mo ya bla nyokoro mo yere sonna nyoma ka fin do bla ka son doma donc a kera tande pour ka baraka se ka donc nala sonna fana tarata don nata ambe parti politique ani organisation fêtière de la société civile munu dona ani anga dina nyemo dina be ulu be kanka kumbe odo ni barakele be keni ulu donc femme mami nika o be fo odo et donc o de continuer campagne fanana ima sommi ma i kanka a fort donc sira be bebolo parce que nya fo katene conchon to ketchugo comment on dit ben ni te sondro comment tu dis bolo Moussa travailler ba coup d'état quoi fait il servait à moi, comment tu te tout ah oui, il n'y avait pas de voix dissonante. UDP Fanga Binde, Moussa Traoré, Fréquenta, transition dans 93-92. Comment tu te UDP Moro soit Ibidade, soit avec Toubou Djamako, Mountoubi, soit avec Bois Djamanako, soit avec Kassola, on est tombé. En année de sinon, il n'y avait pas de voix dissonante. Ce n'était pas possible. Donc, Bibi n'a dit, ni transition de là, Mami sonna, Mami ma son, Bessira Bibolo, et d'ailleurs, au début, à tout, Mami ma sonna, ni kakofo, au début, à tout, il y a une famille dit pour que nous y restions ou d'un location, parce que nous femme, parce que kata. Mami avait mon rôle de au début, la démocratie est une question itama, même bi sira dima qui lame ikase qui tafa fi kase kané lasso ola ambi yadama parce que nan bena kanko état de jama ben nafa ambi tugo ko voilà jamana ko de jamana jodo ensuite merci fusil national fanani hade mais c'est kana kontao monde de conscience économique tant qu'à somo samabo qu'à foko à folo anga ko korole njuma fin bi atale no bala wajibi du fanga kan ko koro nyuma fin bi ikata nyini kana hani un peu du Ghana ko de na kani am ta nyini kana parce que en donne au sira tira déjà donc nos valeurs ancestrales positives ça c'est très important. Car ma voyant ça d'autres doya font pas tomber Angleterre. Ko aller tara kalana mais à voisin oui musokoroba do ka boka dongo da boka fleru so mais odumo anana ka dien de sika du kolo yelema kaniketa ko aller au lieu ko aller tenako aya fo aya teme ko ka jardin ba elema ka porota ka no ayere no ko rapide no ainsi de suite de ko ale la ko musokoroba ko ki e bara ko joli de ale ko joli ale ma te wali kama ko ale fe ni ye ma koro ye abe barala ibita deme ko musokoroba ma seka ko no ko ya ke ko do de kama ale ko no ni ale ka tabia de donc nimbu il faut qu'on a tabala
muso ni yɔrɔ b'o la an b'a dɔn an balakaw olu de ko bɛɛ ye an ka du kɔnɔ olu de ko bɛɛ ye an ka kɔfɛdaw olu de donc an ti k'u bila kɔfɛ bi dɔw de bɛna fɔ k'u bɛna an lakalan droit de l'homme droit de la femme non non o droit bɛ an fɛ maintenant peut-être olu de ye fɛn wɛrɛ don hakili la an b'o ladege an ti se an y'an ka kɔrɔlen bila n'an seginna an ka kɔrɔlen ma muso bɛ taa ba la den bɛ taa ba la an fɛ yen mɔgɔ lujuratɔw bɛ taa ba la parce que a fɔra kɛ na mɔgɔ orphelin a bɛ fɔ cogo yatimɛw bɛ taa ba la voilà olu bɛɛ nin yɔrɔ b'u la bɛɛ kan société bɛɛ kan mais an ko an b'a kɛ tubabu ta ye an ma se k'o ɲɛ an ka kɔrɔlen tiɲɛna an bolo donc n'an seginna an kɔrɔlen ma an ka société a bɛ dilan a bɛ ɲɛ donc olu ni bi ensuite souveraineté réaffirmée o bɛ nin constitution kɔnɔ k'a fɔ n'a fɔra Mali ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Mali y'a ka yɛrɛya sɔrɔ o kan ka taa ba la o bɛ constitution kɔnɔ et d'ailleurs Malien kelen kelen bɛɛ i kɛra faso baarakɛla ye ou bien i kɛra Malien dɔrɔn ye désormais Mali souveraineté i kan k'a respecter i kan k'a défendre ensuite ni Mali ye sugandili min kɛ a yɛrɛ ye maa min fɛ ka baara kɛ Mali i kan k'o sugandili bonya parce que a ma se tuguni maa wɛrɛ de kan n'a fɔ an ye nin de ka ɲi ma nin man ɲi ma o banna Maliyɛnw de b'a dɔn min ka ɲi ma Maliyɛn de b'a dɔn min man ɲi ma Mali jamana ko désormais ɲɛ bɛ ɲɛ yira ɲɛ tɛ ɲɛ fara e terikɛ wajibi tɛ ne ni e ye teri ye ok d'accord mais e teri wajibi tɛ a ka kɛ ne teri ye mais i jugu fana wajibi tɛ a ka kɛ ne jugu ye ne de b'a sugandi maa min ye teri ye maa min ye jugu ye voilà ça c'est très important ensuite a fɔra fana ko i bɛ fɛn o fɛn la i bɛ ko o ko la malidenw ka nafa yɔrɔ i kan k'a matarafa i kan k'a défendre i mana kɛ fɛn fɛn en toute circonstance dans toute décision on défend les intérêts supérieurs du peuple malien o fana bɛ nin condition in kɔnɔ ça c'est de la souveraineté retrouvée ensuite an ko président a t'a yɛrɛ bolo tuguni a bɛ se ka dɛsɛ n'a ka baara ma ɲɛ a ma lahidu tɛmɛ a bɛ se ka bɔ a nɔ na an bɛ maa wɛrɛ ɲini k'a bila nɔ na min bɛ a baara continue an y'a dɔn fana nin transition fanga in nɔfɛ maliden ɲuman caman bɛ yen min bɛ se ka baara tilennenw kɛ ka jamana jɔ baara kɛ a caman caman de bɛ yen sira de ma d'u ma donc nin de dun b'a kɛ sira bɛ se ka d'u ma pour k'an ka se jɔn y'a miiri k'a fɔ ko hali an ka président dɔ bi mais ne yɛrɛ dɔgɔnin don jeune dɔ don le président son excellence le colonel Assimi Goïta jɔn tun y'a dɔn ko nin ɲɔgɔn jeune b'an bolo min hakili dafalen don hakili carilen don a bɛ se ka baara kɛ basigi la ni cɛya b'a la ainsi de suite mais ni sira tun ma n'a tun ma o sira sɔrɔ an tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ yen jango a ka nin baara kɛ donc maliyɛn caman de bɛ yen donc président fɛn fɛn bɛ élu i kɛra président ye i k'a dɔn ko i ɲɔgɔn miliyɔn 22 de bɛ yen min bɛ se ka o baara kɛ n'i t'a ɲɛ dɔrɔn i bɛ bɔ yen an bɛ maa wɛrɛ ta c'est clair pour nous ensuite parlement min ye an ka assemblée nationale ye a kelen tɛ tuguni au conseil des collectivités min tun bɛ yen min an ka maire de tun bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ olu fana fanga d'u ma olu de kɛra sénat ye sisan mais maa wɛrɛw bɛ fara a kan an ka laadalamɔgɔw bɛ fara a kan an ka kɔkan na maliyɛnw minnu bɛ kɔ kan olu fana bɛ fara a kan pour que u ka se ka loi ta assemblée nationale kɔrɔ tun bɛ loi ta cogo min u bɛ ɲɔgɔn dafa musow fana bɛ a kɔnɔ d'ailleurs musow b'a kɔnɔ musow bɛ conseil social environnemental culturel kɔnɔ désormais jeunes fana b'a kɔnɔ ten parce que a décidé de don projet de constitution kɔnɔ ko olu fana nin yɔrɔ b'a la a tɛ se ka kɛ u kɔ nin bɛɛ b'a to professeur ko denmisɛnninw ni an balakaw fana ka hakɛ a matarafalen don ensuite k'a fɔ ko conseil supérieur de la magistrature min y'an ka juge ye o kɛlen t'u ka jɛkulu kɔnɔ hali maa min tɛ juge o bɛ se ka sɔrɔ parce que n'i y'a mɛn juge i bɛ maa minnu juge olu de bɛ yen n'olu tɛ yen juge tɛ yen donc olu fana kan ka don o jɛkulu kɔnɔ k'a faamu juge u bɛ baara kɛ cogo min gɛlɛya b'u kan ainsi de suite pour que ni décision taara hali ka dɔ fara juge fara kan
kasara kan mɔgɔw k'a dɔn ko u n'a ka kan parce que an y'a dɔn u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ pour que yuruguyurugu kana se ka don kiiritigɛ kunda a kana se ka kɛ tan a kana se ka kɛ tan donc ni u tɛ yen dun se ka e faamu mais n'i bɛ u ɲɛkɔrɔ i bɛ se k'a dɔn min bɛ yen donc o fana a bɛ kɛ ensuite n ko an ka laadalamaw la légitimité traditionnelle bi u talen don ba la o fana bɛ nin constitution in kɔnɔ an ka kan u talen don ba la o fana bɛ nin constitution kɔnɔ cour des comptes o fana kɛra de ka bɔ cour suprême kɔnɔ comme simple bureau comme question ka kɛ a yɛrɛ institution o fana bɛ yen et olu de fana bɛ dun kojugu en tout cas façon nafolo matarafali ɲuman olu de bɛ se fana kɔlɔsi donc o fana bɛ yen ani déclaration des biens désormais n ko président ni ministre dɔrɔn tɛ hali député bi déclaration des biens don kun kan k'a fɔ parce que ko caman bɛ se ka tɛmɛ olu fana fɛ donc nin ni a ɲɔgɔnnaw caman de constitution kɔnɔ n b'a miiri don o don a bɛ fɔ pour que aw ka nin dɔ sɔrɔ ka taa n'a ye k'a fɔ ko mali kura jɔli a jɔsen a bɛ na sinsin nin de ye véritablement n tun bɛ fɛ ka nin de fara kan hakɛtɔ bɛ nin kan sɛnɛ la aw fo k'a dɔn dɔw ko ko kuma tun ye mais n b'an ka maabaaw bɛɛ fo minnu bɛ yan a cɛ ani an muso an ka minisiri kɔrɔw ɲɛ b'a caman na ani an ka fonctionnaire international kɔrɔw caman bɛ yan a musolakaw yɛrɛ ɲɛ bɛ fana nos grands artistes comme FC Fatoumata Coulibaly qu'on a connu dans notre temps d'enfance comme la belle voix de l'Ouartienne Kaïfo Kaiwali ni tɔɲɔgɔnw bɛɛ véritablement ani fana an ka honorable santé n balima Musa Chateau ale bolila mais a fana tun bɛ yan voilà donc véritablement ka bɛɛ fo ka administration baarakɛlaw ministère baarakɛlaw ka bɛɛ fo kunnafonidilaw ka aw fana bɛɛ fo parce que an kɔntelen don aw de kan ka fɛnw jaabi ani an ka danbetigiw les récoltats nos griots les griottes qui avaient aussi chanté k'aw bɛɛ fo k'an ka pionniers fana fo minnu tun bɛ yan an ka décennies vraiment n b'a miiri dɔ sɔrɔla bi ta la an ka continuer ka masala constitution kan parce que fɛn dɔ bɛ na an ka mali kura baara n'ala sɔnna. kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛ musow fo an baw an balimamusow aw bɛ n'u la n b'a fɛ ka association représentant bɛɛ fo association fɛn o fɛn y'i yɛrɛ sɔrɔ yan mais particulièrement association minnu bɛ seko ni dɔnko ani bololabaara ani tourisme n y'a ye u bɛ wuli ka jɔ la a bɛ waati jan bɔ n b'a fɛ k'u fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a fɔ u ni ce u yɛrɛ ye u ni ce maliko la bamanankan bɛnnen tɛ da bɛɛ la ne ta a jɛlen tɛ bon ni yɔrɔ min ma ɲɛ n b'a fɛ bɛɛ ka faamu o la nin kɛnɛ in a denbayalen don kɛnɛ duman don a b'a yira k'a fɔ maliko a b'aw bɛɛ dusukun na o dusukun de y'aw bɛɛ lawuli ka se kɛnɛ in kɔnɔ aw ni cɛ n'i y'a ye kɛnɛ in sigira Mali président de la transition colonel Assimi Goïta a ko k'a t'a fɛ ka foyi dɔ dogo maliyɛnw na ni baara min bɛ kɛ maliyɛnw tɔgɔ la Mali ka intérêt kɔnɔ foyi tɛna dogo malidenw na constitution kura hakilina ta a ko kɔrɔlen a kɛra cogo min na a tɛna kɛ ten a bɛna bɔ dogo la Mali constitution ko a kana kɛ bɔrɔ kɔnɔ sani ye parce que Assimi a kɛlen don ka maliyɛnw wele kalo kura nata tile 18 ko bɛɛ ka bɔ k'i hakilina fɔ Mali sigili bɛnkan comment on dit Mali bɛnkan
Mali kura sigili la parce que constitution min bɛna voter o de bɛ kɛ maliyɛn bɛɛ ka bɛnkan ye o bɛnkan in o de bɛ Mali sigili a bɛ sigi sen min kan a b'o fana de ko fɔ ayiwa ni ɲɔgɔn koba ayiwa n'a taara kɛ k'a sɔrɔ mɔgɔw m'a dɔn min don a bɛ kɛ kojuguba de ye o de kosɔn a y'a ɲini gouvernement mɔgɔw bɛɛ fɛ ministre bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ ka taa Mali fantan naani ka constitution ɲɛfɔ bɛɛ ye o de kosɔn aw y'a ye a bɛ waati bɔ Bamakɔ yan ani Mali kɔnɔ fan bɛɛ wulikajɔ bɛ yen ka constitution ɲɛfɔ mɔgɔw ye o bɛ kɛ mun na pour que le 18 juin ni min bɛ taa kalata la o k'a dɔn k'a fɔ n'a bɛ bulletin bila urne kɔnɔ a k'a dɔn kun min na a ye nin bulletin in de ta pour que a k'a dɔn mun na a ye nin ta ka dɔ in to yen a kun y'o de donc vraiment nisɔndiyalen don parce que n y'a jateminɛ k'a fɔ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yan bɛɛ ye faamuyali sɔrɔ démarche in na bɛɛ ye faamuyaliba de sɔrɔ hakilina in na wa an dalen ba la k'a fɔ hakilina in a bɛ latimɛ an dalen b'a la k'a fɔ hakilina in aw b'a lase Mali yɔrɔ bɛɛ aw b'a ɲɛfɔ maliyɛnw ye parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ ko Mali bɛɛ de bɛ yan Mali seleke naani bɛɛ ani Mali kɔnɔdenw bɛɛ siya o siya n'i ye couche sociale fɛn o fɛn ta a bɛɛ représentelen don yan hali bozow bɛ yan bozow nana hali bozow nana kɔrɔwɔrɔw bɛ yan donc ani maliyɛn tɔw vraiment aw ni ce aw yɛrɛ donc ni introduction tɛmɛnen kɔfɛ ne tun b'a fɛ ka n da don professeur ka kuma fɔlen dɔ la kuma min n'a bɛ boli madame Fili ka ɲininkali kan a ko kiiritigɛ ko la n bɛ n da don a la parce que n ye dɔɔnin kɛ kiiritigɛ la o de kosɔn n da bɛ na s'a ma a ko yala dugutigi kiiritigɛ n'a tigɛra o y'a bannen de ye wa ou bien recours b'a kɔfɛ wa yala a bɛ kɛ cogo di a k'aw ɲininkali ɲɛna professeur ye jaabiw di mais n b'a fɛ ka professeur ka jaabi dilen compléter dɔɔnin tout simplement aw bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko Mali ye jamana kɔrɔ de ye danbe jamana don sani colonisateur ka na anw ye jamana ba de ye an ka jamana kun organiselen don bɛɛ jɔyɔrɔ kun dɔnnen don mais bɛɛ fana dan kun dɔnnen don bɛɛ niyɔrɔ kun dɔnnen don bɛɛ hakɛ kun dɔnnen don jɔyɔrɔ min t'i ta ye i man k'i sen don o la mais i hakɛ ye min ye mɔgɔ t'i ja a la an bɛ se k'a fɔ sani colonisation ka na anw ka société kun organiselen don au point où an kun sera autorégulation na je sais pas comment traduire ça en bambara nous avions presque atteint le stade de l'autorégulation fɔra ko fɛn min tanganen don a ma se a ka f'i ye i yɛrɛ b'a dɔn n'a fɔra ko fɛn min man ka kɛ a ma se mɔgɔ k'a f'i ye i yɛrɛ b'a dɔn wa i ta gendarme kun tɛ yen kaso kun tɛ yen polisi kun tɛ yen a mɔgɔ minɛ k'a datugu juge matigi kun tɛ yen ka mɔgɔ juger mais o bɛɛ la an ka société a organiselen kun don ordre tun bɛ yen bɛɛ kun b'i tafan dɔn bɛɛ kun b'i sigiyɔrɔ dɔn bɛɛ kun b'i jɔyɔrɔ dɔn mais colonisation nalen o ni système dɔ nana a tatɔ fana a y'a ka système to an bolo
mais a enseigné 160 ko de kɛ o système in pratique la 160 in kɔnɔ an y'a ye k'a fɔ colonisateur a taara ka min to an bolo fiɲɛ caman ba bɛɛ b'a dɔn n'a fɔra ko convocation n'a sera min ma mɔgɔ min ma sunɔgɔta ye bɛɛ bɛ jɔrɔ et surtout i bɛ taa yɔrɔ la tu as l'impression qu'il était femme mais malgré que le système bɛ yen an ka jamana yɔrɔ caman na ayiwa système kɔrɔ a ma dabila kosɛbɛ et surtout n'an ye jamana parti dɔw ta i n'a fɔ Tombouctou le Kadi min ye mɔgɔba ye laadala mɔgɔba de don mɔgɔ kalannen de don mɔgɔ faamuyalen de don wa sariya dɔnbaga ŋana de don mais population ka danaya fana b'a kan k'a sɔrɔ tribunal bɛ yen mɔgɔ caman bɛ taa a ka ko fɔ Kadi de ye n'a da yirala Kadi la n'a ye min fɔ sariya la a ka sariya la en général mɔgɔw bɛ sɔn a ma alors n'a fɔra ko tribunal ko dɔw la a yira k'a fɔ tribunal ko ka ca et surtout a musaka et puis tribunal la procédure minnu bɛ appliquer mɔgɔ caman t'a faamu bien que avocat b'u ɲɛ k'a ɲɛfɔ a ye mais faamuyali tɛ sɔrɔ tuma bɛɛ décision dɔw bɛ rendu a exécution bɛ kɛ baara ye a tɛ exécuter yɛrɛ a caman gɛlɛya caman b'a kɔnɔ donc o de la a bɛ san dama dama bɔ sisan Mali kɔnɔ mɔgɔ dɔw de wulila k'a fɔ a ko o tuma an ka kɔrɔlenw bɛ yen an t'a lajɛ ka olu matarafa wa pour que k'a sɔrɔ justice institutionnelle min ye moderne ye k'a sɔrɔ a man kɔ dɔw la mais k'an kɔ dɔɔni kɔrɔlen na parce que caman bɛ faamuyali sɔrɔ o de kɔnɔ donc an k'a essayer ka barika dɔw la donc a baara daminɛna n hakili b'a la san 2018 ka na se 2021 ninnu kɔnɔna na mais a baara in a tun tɛ se ka waleya k'a sababu kɛ an ka constitution ye constitution min bɛ yen sisan la constitution de 1992 parce que a constitution kɔnɔ a sɛbɛnnen don k'a fɔ ko Mali la cour ani tribunaux ko olu de yamaruyalen don ka kiiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc kɔrɔlen ninnu jɔyɔrɔ tɛ yen constitution kɔnɔ olu tɛ se ka baara in kɛ donc o de kosɔn ayiwa nin constitution kura in tatɔla mɔgɔw hakili tora a la k'a fɔ donc o disposition in ka inscrit constitution kɔnɔ pour que an ka système traditionnel ka se ka ba sɔrɔ a kun ye o de ye alors maintenant précision constitution est charia bɛɛ principe posé a b'a kuruba de fɔ mais à la détail loi de b'a di donc loi bɛ kɔfɛ minnu b'a détaillé k'a fɔ justice transitionnelle a bɛna organiser tancogo la procédure min bɛna appliquer o de ye nin ye recours minnu bɛ se ka kɛ justice transitionnelle ka décision dilen kɔfɛ ayiwa i bɛ se ka tɛmɛ ka taa yɔrɔ min perepere latigɛ sariya wɛrɛw de fɛ n'o ye loi ye donc o loi ninnu bɛ kɔfɛ donc pour l'instant principe de poser len don nin constitution fɛ pourquoi parce que constitution kɔrɔ o tun kɛlen don ka blocage de kɛ blocage tun ye mun ye ko cour i bɛ olu dɔrɔn de yamaruyalen ka kiiri tigɛ jamana kɔnɔ donc sisan ni nin constitution adoptera o verrou in bɛ lever donc an ka système traditionnel o bɛna don ba la aw ni cɛ aw ni baraji n b'a fɛ ka di précision de dɔɔni di merci beaucoup. Ne tɔgɔ Madame Keita Kadija Sissogo, secrétaire générale des femmes de Yɛrɛwolo debout sur le rempart.
ne min faamuya bi kunnafoni di la maliyɛnw ye ne faamuya kɛ ka da kan u ye constitution kura min ta u y'u hakiliba to an musow ani denmisɛnninw ka hakɛ donc u donna olu kɔnɔ u y'o ɲɛfɔ an ɲɛna ne faamuyali sɔrɔ o kan ne fana bɛ se ka don dugu kɔnɔ k'an ɲɔgɔnna caman fana informer k'u sensibiliser ka da kan constitution in kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ maliyɛnw t'a kalama donc an sera yan bi u ye minnu ɲɛfɔ anw ɲɛna an bɛ jigin an ka sigida la an fana bɛ taa ɲɛfɔli k'u ye sɔnni le 18 cɛ bɛɛ ka se k'a faamuya an bɛ taa kala ta nin de kun kama donc kun min kama i bɛ taa kala ta donc i ka se k'o kun dɔn quoi ne bɛna kala ta nin de kama donc an fana bɛ taa sigida mɔgɔw fana kunnafoniya sɔnni a don cɛ nisɔndiya min bɛ ne bolo k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ni constitution kura min tara sisan constitution kura an tɛ se ka caman fɔ o kɔnɔna kan mais ni constitution kura min tara sisan an bɛ se ka caman ɲɛfɔ nin kɔnɔna kan ka da mun kan constitution min nana fɔlɔ a sɛbɛnna de k'a datugu dɔrɔn ka n'a di anw ma donc an tɛ se ka fɛnba fɔ o kɔnɔ mais ni constitution min filɛ nin an maliyɛnw de y'a dilan an maliyɛnw de hakilina b'a kɔnɔ an maliyɛnw de ɲininkara min bɛ bɛn an ma min tɛ bɛn an ma o de ɲininkali kɛra k'o de kɛ constitution in kɔnɔ o de nisɔndiya bɛ ne bolo k'a lase maliyɛnw ma weleweleda min bɛ ne bolo k'a ɲɛsin maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma hali bi an ka bɛn an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye ni constitution min filɛ nin ne b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ le 18 an ka taa jɛman ta k'a bila kɛsu kɔnɔ k'a yira Asimi Goyita la constitution min filɛ Asimi ta tɛ caman mana wuli ko Asimi ka constitution Asimi ta tɛ an maliyɛnw de ta don anw de sɔnna a ma k'a kɛ minnu y'a baara kɛ maliyɛnw de don olu de y'a kɛ donc an bɛɛ de ka constitution don o de bɛ ne welewele kan de bɛ ne bolo k'a lase maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an bɛɛ ka taa an ka wi ta k'a bila kɛsu kɔnɔ. Ne tɔgɔ madame Jayi Madina Kuyate n bɛ société civile la mais n bɛ Mali musow les femmes du Mali donc n b'o fɛnɛ la et je suis la représentante n yɛrɛ ye n yɛrɛ ka association présidente o ɲɔgɔn kafo ye Bulukasunbugu musow voilà ne ba an ye fɛn bɛɛ faamuya constitution in na anw yɛrɛ de ye nin constitution in baara kɛ ka n'a di yan a ka ca ni une semaine ye sa ministre de la promotion de la femme y'an wele an taara a fɛ yen an ye baara préliminaire kɛ kunasini fɛnɛ an ye formation kɛ hôtel de l'amitié la Azara hôtel de l'amitié donc o ko de farala ɲɔgɔn kan ka na n'a ye bi k'a ɲɛfɔ mɔgɔw ye bon n kɔni ye min faamuya la fɛn fɛn b'a kɔnɔ mɔgɔw k'a dɔn k'an bɛ jigin musow ni cɛw dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka taa ɲɛfɔ bɛɛ ye avant le 18 juin fɛn fɛn n'a bɛ nin fɛn in kɔnɔ an b'a ɲɛfɔ bɛɛ ye mais bɛɛ k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ko jamana taa ɲɛ k'o baara de bɛ sen na donc an tɛna campagne kɛ an tɛ foyi kɛ campagne ma dayɛlɛ mais bɛɛ k'i ta sira dɔn k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ne nin ko in ɲana Mali bɔra bolo la n'a ma ɲɛ Ala k'an kisi de don o dɔrɔn de b'a kɔnɔ n bɛ weleweleda min kɛ n bɛ segin Musa Tarawele ka zana kan baw ka ɲɔgɔn tu suru kɔnɔ a ka fisa suruku ka don kan maliyɛnw wo faamaw wo sanfɛta ni dugumata bɛɛ k'a dɔn ko foyi t'an bolo Mali kelen kɔ an bɛɛ k'an jija ka fara ɲɔgɔn kan ka Mali in bɔ bolo la janfa min b'a kɔ Ala kana san na Ala kana ɲɛ d'a kan ko n'i y'i jɔlen janfa la sirili ɲana de min ma siri ɲana Ala ka n'i ɲɛ d'a kan ko Mali mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan parti politique ko tɛ association ko tɛ foyi tɛ Mali maliden Mali cɛ Mali muso Mali an bɛɛ ko Mali de n'i y'a mɛn association a bɛ Mali de kɔnɔ n'i y'a mɛn parti bɔ a bɛ Mali de kɔnɔ n'i y'a mɛn a bɛɛ bɛ ɲa Mali de bɛ yen an ka fɛɛrɛ kɛ Mali de ka kɛ yen fɔlɔ ni Mali n'an y'o kɛlɛ kɛ tuma min n'an ye Mali jɔ a sen 4 kan o tuma an yɛrɛ dama ko min kan ka ɲɛnabɔ o ye sokɔnɔ ko ye o tubabuw ko les linges sales se lavent dans la famille an ka taa an ka fini nɔgɔw ko an ka duw kɔnɔ n'o kɛra maa wɛrɛw sen ka bɔ a la n'o tɛ janfa min b'an kɔ k'a kɔnɔ ka dun dɛ Ala kana maliden kelen kelen si ɲɛ d'a kan an y'a ɲini Ala taala fɛ halisa sukɔrɔbaw ni silamɛw ni fɛnw an ka jɛ ka dugawu kɛ Ala ka Mali in jɔ a sen kan ci b'a kanu kama sallallahu alaihi wa sallam